Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn. Tando ani barikadaw kɔfɛ anaw ka garibu kɛ n'aw balimakɛ mankan don. Ni o ye ne yɛrɛ Konaté grand prêcheur international ni bɛɛ lajɛlen bɛ n wele ko Konaté prêcheur. O la an kɛlen kɔ ka ala fo ka ala barikada an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu y'u abonné an ka video la an b'u fo kosɛbɛ dande foli min na. Ani mɔgɔ minnu wulila ka na baara kɛ an fɛ n'o y'an ka nafolo baara in ye n'u tilala ka résultat di anw ma an b'u fo kosɛbɛ dande foli min na. Sabula mɔgɔ caman bɛ yen n'u ye baara kɛ hali n'u ye jaabi ɲuman sɔrɔ o tɛ sɔn ka résultat di i ma sabula k'olu mako dilanna ka ban. Nka anw y'o fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ nana nafolo baara kɛ anw fɛ n'i t'a la ni jaabi min bɔla la ni ma sigi ka na fɔ an ye bilahi an ko an ma yafi ma. Dari ma faamu de mori min sirannen n'a jatigɛlen bɛ kuma bilahi o ti Konaté. Anw wasolen a n'an kunkɔrɔtalen de bɛ kuma sabula an bɛ min fɔ an b'a dɔn de. Ne bɛ kabakoya mɔgɔ la bilahi mɔgɔ min bɛ dɔnni min kuma bɔ a da kɔnɔ k'a sɔrɔ a dɔnni jaati t'a tigi la. O de kɛ min k'an ka jamana fa bi, o de kɛ min ka Mali fa bi, wa o de kɛ min ka Bamako fa bi tewu bilahi kuncili t'u ban. Ni min dɛsɛla kalan na walima n'a dɛsɛla baara la n'o tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la o bɛ wuli k'a yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye. N'o de ye Mali ci bi. Wallahi bɛɛ bɛ nin ko in dɔn. Hali n'u y'u da di nka wulibali de bɛ ka fɔ aw ɲɛna. Dari ma faamu. An ka Mali arajow lajɛ, a kan ka Mali telew lajɛ. Min bɛ ka fɔ ani min bɛ ka kɛ bilahi est-ce que u ye kelen ye? Mɔgɔ joli joli minnu bɛ kuma tele la k'u kan kɔrɔta ne de bɛ se nin na mais dɔw ka i bɛ taa sɔrɔ u tɛ tiɲɛ. Arajow bɛ ten, an ka réseau suguya bɛɛ bɛ ten tɔ. Mais an b'an ko mais an b'an cɛ mini. N'o de fɔ aw ɲɛna cɛ min sirannen bɛ kuma bilahi o tɛ ne ye. An ka nafolo baara ye an fa taala ka nafolo baara min to an kɔ yan ni dɔw bɛ ka fini biri u da la k'a sɔrɔ u t'a si dɔn anw de b'a dɔn. An y'o de fɔ aw ɲɛna minnu dogolen don a kɔrɔ k'a sɔrɔ u t'a dɔn. Wallahi an mana cɛ o cɛ sɔrɔ an mana muso o muso sɔrɔ réseaux kan ani telew ni arajow la k'e de bɛ ka moriw tɔgɔ tiɲɛ. N y'o de fɔ bilahi an bɛ kabako da i kan fo ka taa diɲɛ wuli e tɔgɔ tɛ fɔ tuguni. An y'o de fɔ Mali karamɔgɔ bɛɛ ɲɛna ani Mali mori bɛɛ. Mɔgɔ min ma da nafolo baara la n ko anw bɛ perevu de yira mɔgɔw la ni ala ka diɲɛ ye. Nka adamaden mana kuma cogo o cogo a dɔn ko ala de ye faama ye. Jo b'a laɲini ala de b'a latigɛ. Dari ma faamu. O la n'i ye ko laɲini ni ala sɔnna k'a latigɛ o ko in bɛ kɛ dɛ. Nka aw kana siga jɔn mana fɛn dɔ laɲini n'a y'a sɔrɔ ala m'o latigɛ bilahi o ko in tigɛ. O la an tɛ siran wa an ja tɛ tigɛ sabula an kalanna min na an b'a dɔn wa an bɛ waso n'a ye. Dari ma faamu de. O la nafolo baara suguya saba de don. A fɔlɔ o y'an ka sɛ jɛma baara ye. A filanan o ye masa Sulemana ka bololanɛgɛ ye. Ni diɲɛ bɛɛ ye bololanɛgɛ min kibaruya sɔrɔ bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako yan cɛw bɛ yen nɔ musow bɛ yen nɔ masa Sulemana ka bololanɛgɛ n'i y'a fɔ ka ba dɔrɔn u tɛ cɛ si yir'i la Mali kɔnɔ yan ni ne yɛrɛ Konaté tɛ grand prêcheur international. O la n bɛ kun kɔrɔta n'a ye sabula an ka cɛkɔrɔba balola kan a sela kan bilahi lebumaya la. Amen ni anw wulila n'o ye k'an kun kɔrɔta n'o ye k'an kan diya n'a ye k'an misala ne t'a dɔn cɛ min bɛ yen min bɛ se ka anw lebu o kan. O la an y'o fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna n'i nana baara kɛ anw fɛ diyagoya n'i taala résultat ɲuman fara juguman kan n'i mana fɔ an ye bilahi anw ma yafi ma. O la an ka masa Sulemana ka bololanɛgɛ a baara bɛ kɛ ni i tɔgɔ ani ba tɔgɔ di. A bɛ fɔlɔ ka baara min kɛ o de ye ka siri jugu tigɛ ka bɔ adamaden na. N'a ti siri dɔn min o de fɔ aw ɲɛna. Siri ye fɛn juguba ye n'ale bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan a bɛ kɛ sababu ye i b'i bolo don baara o baara la a ti ɲɛ i bolo. N'i ye bitigi dayɛlɛ a bɛ bin n'i ye magasin dayɛlɛ a bɛ bin i mana taa ntama na a ti diya i la i mana taa taama o taama na a ti diya i la bilahi i mana don baara o baara la a kɛra baara sugu o sugu ye e bɛ tila ka lebu sɔrɔ a la i kunkɔrɔtali ti bɔ a la abada. Siri de b'o kɛ adamaden na.
siri de b'a to a ka du bɛ ci duden bɛɛ bɛ bila ɲɔgɔn na siri de b'o kɛ mɔgɔ la ni siri b'i la hali i mana don muso ko la i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la i mana baara o baara daminɛ balimakɛ balimamuso k'a sɔrɔ siri jugu de bɛ e da la bilahi i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la moriw de dɛsɛ bɛ o de la i bɛ taa morikɛ 100 fɛ yen ni siri b'i da la o la n bɛ tile k'a fɔ karamɔgɔw ɲɛna ani moriw minnu sigi bɛ moriya baara kan a kana muso si ka baara kɛ a kana cɛ si ka baara kɛ fo a k'a lajɛ fɔlɔ karisa min na mene fɛ a ka baara la yala ni ne ye nin baara in kɛ a bɛ ɲɛ wa walima a ti ɲɛ n bɛ tile ka nin fɔ moriw de ɲɛna o de fili bɛ karamɔgɔ caman sɔrɔ o la i bɛ ala tɔgɔ 100 baara dɔ ye ka si ka wurudili k'a ye ka tile ka nasi bɔ k'a d'a ma a mako foyi tɛ dilan sabula siri de b'a ka mori kɛ ni mori denmisɛnninw y'a lamɛn k'a faamu ka baara kɛ n'a ye bilahi diɲɛ bɛɛ b'i ka tɔmɔta sɔrɔ nin na Konaté de bɛ ka kuma aw fɛ aw ka funangɛni ni mankan don grand prêcheur international ni sigiyɔrɔ bɛn bɛ kuluba ma nin waati in na o la an balimaw siri mana kɛ adamaden o adamaden na i ka kow dilan man di ni siri b'i la i bɛ diɲɛ baara o baara c'est-à-dire diɲɛ baara caman bɛ e b'i tan la ka dɛsɛ i ti ɲɛ sɔrɔ a la i dabaliya bɛ ban i yɛrɛ la o la an y'o fɔ a ɲɛna bolanen bɛ fɔlɔ ka baara min kɛ o de ye ka siri jugu tigɛ ka bɔ adamaden na siri tigɛlen kɔfɛ a b'i garizigɛ dayɛlɛ aw m'a ye wa bolanen bɛ cɛ o cɛ tigɛ la a bɛ muso o muso tigɛ la bilahi i bɛ manja mɔgɔw ye i bɛ tɔgɔ sɔrɔ jama bɛ k'i fɛ i bɛ dawula sɔrɔ ani manja i mana don yɔrɔ o yɔrɔ cɛw b'a dɔn k'i nana musow b'a dɔn k'i nana morikɛ k'a fɔ ko ne bɛ se o y'a yira morikɛ yɛrɛ mako dilannen kɔrɔ dɔ kɛ ɲɛnama ti anw tigɛ la nin fitinin ne bɛ Konaté tigɛ la nka bilahi ne ye n ka dawula sɔrɔ ni ne ye n ka manje sɔrɔ ni ne ye ne ye n ka nafolo sɔrɔ ni nin de ye ni n bɛ se ka kuma n kan kɔrɔtalen tɛ siran jate tigɛ yari ma faamu mais pour client k'a faamuya mɔgɔ o mɔgɔ mana na anw fɛ a bololanɛgɛ baara la an b'a baara kɛ ka a don warijɛ kɔnɔ k'a d'i ma an kun b'a kɛ mɔgɔw ye 50,000 nka nin kalo in kɔnɔ ani arajaba kɔnɔna na an b'a kɛ mɔgɔw ye 60,000 o la kawatimu in n y'o de fɔ mori denmisɛnninw ɲɛna mɔgɔ minnu ma da la hali ni kalannen don c'est-à-dire ni mako b'a la an ka kawatimu in d'i ma sabula anw mako b'a la Mali dama tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ ka lafiya an ka ne waritigiw ma dɛ an ka ne faamaw ma dɛsɛbaatɔw a ye na Konaté fɛ bilahi ne b'aw mako dilan n'o de fɔ karamɔgɔw ɲɛna mori min bɛ sira k'a fɔ o tinde sabula mana fɛn o fɛn fɔ bilahi muso de la an ka cɛkɔrɔba ta la k'a to an bolo yan ni o ye ne yɛrɛ fa ye Amara Konaté ni an ka dugu ye kebila ye diɲɛ bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn i mana don kebila an ka dugu la hali ni sɛ tɛmɛtɔ bɛnna n'i ko ko karamɔgɔ la bɛ mini bɛɛ b'a yɔrɔ f'i ye an ka so bɛ yen n ka kalanyɔrɔ bɛ yen nka bi alihamudulilayi n yɛrɛ logelen don kuluba ya bi ni ala ka diɲɛ kuluba bɛɛ bɛ n dɔn i mana se yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye Konaté tɔgɔ fɔ funangɛni fitinin bɛɛ b'a dɔn yan nɔ o tuma halisa ala k'an bɛɛ sababa ma o siri in ye fɛn juguba ye bololanɛgɛ bɛ fɔlɔ k'o siri in tigɛ ka bɔ i la masa Sulemana ka bololanɛgɛ de don diɲɛ bɛɛ bɛ bololanɛgɛ min kibaruya dɔn o la n'a ye garizigɛ dayɛlɛ i ye i mana don diɲɛ baara o baara la i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la o kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana i dabali mɔgɔ o mɔgɔ mana fɔ k'a bɛ baara jugu k'i la bilahi en tant que masa Sulemana ka bololanɛgɛ bɛ tigɛ la suba tɛ s'i la ɲanga tɛ s'i la bolitigi ka boli tɛ ka foyi k'i la mori jugu ka dabali tɛ fɛn k'i la n'o ye nkalon ye Konaté yɛrɛ sigilen bɛ yan ne y'a sɔrɔ cɛw ma da la walima musow ma da la ne ko n ko dabali de tɛ s'i la k'a to i tigɛ la a bɛ ne yɛrɛ tigɛ la n b'o kɛ garibukɛni sira ne ti kuma dɛ n mana fɛn o fɛn fɔ bilahi a dɔnniya de bɛ na n'o tɛ n tɛ sigi k'a fɔ abada dari ma faamu de o la an ka masa Sulemana ka bololanɛgɛ an kun b'a kɛ mɔgɔw ye 50,000 nka nin kalo in kɔnɔ ani sunkalo an b'a kɛ mɔgɔw ye 60,000 baara in bɛ kɛ n'i tɔgɔ ani ba tɔgɔ de a bɛ sɛbɛn fiye jɛma kan ni k'a don bololanɛgɛ kɔnɔ caman hakili la ko kayifiye o n'a ɲɔgɔnna de don
fiye jema de do ni ɲɔgɔnna fiye jema de do a fɔ de ma ko fiye jema terrain foyi tɛ fiye min kan masa Sulemana ka bololanɛgɛ bɛ baara ni o de ye ka sɔrɔ ka don bololanɛgɛ kɔnɔna na kabatimu de kun do min kun bɛ masa Sulemana ka masaya fugula kɔnɔna na o kun kɛla bololanɛgɛ de ye ka do Sulemana tigɛ la don min na bololanɛgɛ in tunna a ka fanga tiɲɛna mais don min bololanɛgɛ in yela bilahi masa Sulemana ka fanga nana ka dawula seginna ma o tuma halisa kulo kunnandi minnu b'a lamɛn halisa ala ka faamu ko ɲuman di o bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ ala y'a bonya kama sɔli ala rasul masa Sulemana ka bololanɛgɛ tɛmɛnen kɔfɛ an ka nafolo baara filanan o de ye Yasinu nafolo gindo ye i n'a fɔ a y'o ye réseau bɛɛ ka cogoya min na n tɛ mɔgɔ dogolen Mali kɔnɔ o Yasinu nafolo gindo in an b'o kɛ mɔgɔw ye 15,000 an mana kɛ cɛ o cɛ walima muso o muso ye ala kama jaabi ɲuman fara juguman kan a ye na résultat fɔ Konaté o de ka di ne ye n ka baara kɔnɔ nka ne sigilen to la yen ko a bɛ se ka kɛ e y'a ta i mako ma dilan fɛn dɔ de y'a to e mako ma dilan n'i seginna ka na fɔ n ye bilahi n bɛ segin a kan walima n b'i ka wari segin i ma kana ko in dogo n'i mako ma dilan segin ka na fɔ Konaté a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ de don mais ni e sigila ka to yen tantɔn mais e mako ma dilan e ma se ka na fɔ o b'a jira e siranna morikɛ de ɲɛ kana sira abada ne dama tɛ karamɔgɔ o karamɔgɔ mana i ka baara kɛ n'a ma ɲɛ taa fɔ a ye o tuma halisa an bɛ nin di kanubagaw de ma i n'a fɔ waati bɛɛ b'an ka video sɔrɔ cogoya min na ni o ye garibukɛni ninnu de ye Mali Konaté grand prêcheur international o la an bɛ kanubagaw bila nin yɔrɔ in na halisa mɔgɔ minnu dala na ni u ye bonyaw k'an ye ani minnu wulila ka se an ma baarako la an b'u fo kosɛbɛ ko barikada halisa an b'o de fɔ bɛɛ ɲɛna a y'a abonné ni ala sɔnna an bɛna mori kafiru lebu ani mɔgɔ minnu sigi mɛ galo kan an bɛn'u bɛɛ lebu k'u kɔ bɔ fiɲɛ na sabula suruku mɛnna ka bagolo biri u dala ten sa dɔ kɛla sa mɔgɔw tɔɔrɔla u sɛgɛnna fantan bɛna e fɛ yen a ka baara la i b'a nɛgɛ k'a ka nafolo minɛ k'a dun k'i sigi i b'a fɔ ko ma kɛ bilahi fɛnkɛ na ala b'i ta tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ yanni lahara cɛ n k'o de kɛ min ka so caman ci bi o de kɛ min ka du caman ci bi k'u kɔ da fiɲɛ na nka n'a y'a abonné to halisa a bɛna faamu caman sɔrɔ halisa ala k'a mɛn sababu ma ala k'o kɛ ala y'a bonya kama sɔli ala rasul ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم لا تدع في مجالسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا